mais dɔrɔn ye cogo ɲuman in ka kɛ ka wari tɔ bɛɛ don fɛn min bɛ se ka kɛ ka opposant politique la manko a dɔ bɛ k'o bɛɛ kɛ et CEDEAO yɛrɛ sariya de ko le tripatouillage constitutionnel est synonyme de Ali Boiri seginna kan Nations Unies tribune kosɛbɛ donc pour rappeler que u yɛrɛ ka fɛn protocole additionnel bɛ yen minnu y'o fɔ k'o jɛya donc a y'u walayi école de don ni discours ni école do Bob Marley ma a tɔgɔ Haïlé Sélassié ka discours ta wa tant que cette philosophie qui fait une race supérieure et une autre inférieure partout sera la guerre donc c'est la victoire de Dieu sur le diable du bien sur le mal au discours ne o discours min Alpha Blondy fana seginna Alpha Blondy seginna ka français la o discours ni ne o ye université o ye école ye cogo min na Ablaye ka discours ye université de wallahi nin bɛ se ka kalan mɔgɔw kun bɛɛ bɛ nin kɔnɔ discours in kɔnɔ a bɛna ye sukaro kɛ mɔgɔ da ka sɔrɔ ka jɛnɛmina ɲɛ kan kosɛbɛ a y'u yɛrɛ la segin u yɛrɛ ka sariyaw de kɔnɔ quoi a ma taa ni sariya ye quoi c'est-à-dire e kɔ sɛmɛlen don ni ne la yɔrɔ n bɛ kɔ bɔ yen an balo a été emballé diɲɛ bɛɛ ɲɛna a y'o baara de kɛ Ado a été un adolescent a ka discours de yira ka o de ta ka ɲɛsin Ado ma et Bazoum a été zoomé k'a bonya bɛɛ ka yira diɲɛ bɛɛ la ko ja bɛ bɔ yan de et Macron a été macronisé donc a y'o de yira diɲɛ bɛɛ la ko ni baaraw de bɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ bɛɛ i niyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ a la Guterres même a goûté à la vérité o de fana bilala sen kan o min sigilen bɛ k'a yɛrɛ ka baara fɔ a ye quoi k'i bɛ ka kuma i b'a fɔ jamana dɔ ɲɛmɔgɔ i b'a fɔ e tɛ institution ɲɛmɔgɔ i kuma cogo i yɛrɛ ye min fɔ kunun dɛ ko ni article Nations Unies de ko maa minnu taara Mali la ko tiɲɛ na ko mercenaires don k'u ma taa aw ka sariya kɔnɔ o kelen de tilala ka n'i sigi tugun ko mercenaire tɛ France 24 plateau fana kan ne tɛ jigin ale la Portugal ye min ye États-Unis bolo bɛnkan minnu b'olu ni ɲɔgɔn cɛ olu binnen kɔ olu ni Espagne ninnu seginna k'olu minɛ de hali olu o de la Lisbonne fɔ u bɛ juru don olu de la kosɛbɛ a y'o renvoyer ten de o ka jamana kɔnɔ parce que u bɛ juru de don o jamana ninnu na donc o jamana den dɔw bɛ wele ka na bila nin kow ɲɛmɔgɔya la pour juste k'u manipuler u bɛ y'o dɔrɔn de kan i b'a fɔ Musa ni ka kɔmɔ ko walahi ko kɔmɔ ye de ta i sigi bɛ ni kɔmɔ bɛ bɔ i bɛ minɛ ka dogo soju la o de bɛ Guterres la a tɛ se ka foyi fɔ min tɛ États-Unis ka politique ye États-Unis de ta ye a ka Nations Unies an bɛ bɔ nin kɔnɔ de k'an ta créer que la Russie et la Chine acceptent de s'affirmer o de bɛ kɛ o c'est un nouvel ordre mondial qui a été déclenché à partir de Bamako par le colonel silencieux Assimi Goïta o de tracera diɲɛ kura France yɛrɛ weleli ko gentil a ye mɔgɔ caman jatigɛ a yɔrɔ la dɛ kosɛbɛ cɛ bɛrɛ ye saba ye a y'a dafa ko se répète trois fois dɔw yɛrɛ ko ma ko tuma ko yɛrɛ wolo de tun bɛ ka kuma a kulo kɔrɔ n ko bon n ko yɛrɛ wolo ministre kelen min bɛ gouvernement kɔnɔ o tun bɛ kɛnɛ kan ye a tun bɛ yen fana tun bɛ yen donc o tun bɛ kɛnɛ kan ye donc an ye ɲɔgɔn ye kɛ an ye hakilila falenw kɛ du moment que MINUSMA bɛ ka rapport kɛ ka taga fɔ ko Mali autoritéw ko n'u ka partenaires russiw bɛ ka bin musow kan ko ka denmisɛnninw tɔɲɔ ko ka denmisɛnninw faa o waati kelen denmisɛnninw ni musow yɛrɛ bɛ boulevard de l'Indépendance kan ko a ye taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc pour nous o baara de tun bɛ sen na donc Ablaye da magara min na le premier ministre a ko o tɛmɛnen kɛlen kɔfɛ k'a abandonné en plein vol ko mu bɔ k'u tilala ka bamuru gɛn an tatɔ la an kɔ donnen na o bamuru donni an kɔ donnen na o bɛ jumɛn traduit c'est comme a fɔra a ye bɔ an ka jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ko an bɛ taa nin don an bɛ taa nin don o siratigɛ fɛ dugu tila o dugu tila o ka avion bɛ jigin a bɛ taa mun jigin kɛlɛkɛminɛnw ka di jɔnw ma terrorisiw o dalu de bangena Fransi ka kibaruya ta k'o di ani Mali surasiw bɛ ka t'u ka opération na u ni jɔn bɛ ka taa u bɛ k'a kɛ cogo di u bɛ k'a kɛ ni mun minɛ ye parce que san 9 olu dɛsɛra a bɛ fɔ min ma ko espionnage donc u bɛ k'o baara de kɛ an ka jamana kɔnɔ au moment aw yɛrɛ ko an bɛ taa kalo 6 ko en ordre en bon ordre en bon uniforme o tagali kɔnɔna la u bɛ ka nin baara fana boloda tugun
parce qu'ils ont tout tenté a y'o de fɔ k'u y'a ɲini k'ale malidenw kɔ don ɲɔgɔn na dɛsɛra sisan u bɛna n'u ka mɔgɔw ye ka bɔ kɔ kan k'olu bila ka baaraw kɛ donc Faransi ka ɲi ka wele ko junte en ce sens yɔrɔ min na Faransi de bɛ bi diɲɛ basigibagaw Faransi b'o fɛ quoi parmi les 5 gendarmes du monde minnu ka ɲi ka diɲɛ kolosumaya Faransi b'o fɛ Faransi b'o min fɛ olu de ko bi ko terrorisme de y'an ka gɛlɛya ye ko ka terrorisme de kɛlɛ o wagati kelen aux 5 pays membres permanents du Conseil de sécurité des Nations Unies olu yɛrɛ bɛ ka ye en flagrant délit u bɛ ka terrorisme kɛlɛ o dɛmɛ u b'u ka jamanadenw cɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ ka na k'u bɛ na ko ka na terrorisme min kɛlɛ dɛ a y'i sɔnni sigi ko 59 de nin binna a bɛ ka peuple français de wele ani Faransi surasiw k'a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la a ka kuma o de b'a ka kuma kɔnɔ ni ye gendarme kɛ ka kuma faamu o message de b'a kɔrɔ k'a y'aw miiri Libi la ko kɔlɔlɔ de bɛ Mali kɔnɔ yan donc ko n'aw kumana aw ka surasi 59 sara hakili to Libi la fisiri wale la aw hakili to Libi la hakili to guerre mondiale fila min tɛmɛna hakili to guerre mondiale min kɛra Mali ye min k'aw ye ko wa ko bi o Faransi kelen ko de fana wuranda ci ka siyaw bila ɲɔgɔn na kalo 3 kɔnɔ maa 1,000,000 san 20 ni kɔ tɛmɛnen kɔ ka sɔrɔ ka jɔ o la k'u jɔra bɛɛ la k'u b'a sara k'olu don ko bi o kelen de bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ka Mali ma a ye o yɔrɔ la a ye leçon d'histoire de k'o kun quoi k'a yir'u la ko kunu aw min ye nin kɛ o Faransi kelen de don a b'o baara kelen de la ka diɲɛ k'a seere ye quoi yɔrɔ la fɛnɛ a ka ɲi ka kɛ yɔrɔ min na et puis n'i y'a visage lajɛ c'est imperturbable bon o bɛɛ n'a ta l'essentiel est très important de la communication o bɛɛ n'a ta Ben i b'a ye Faransi kunnafonidi sira dɔw fɛ u ka kunnafonidila dɔw bɔra ni kibaruya ye k'a fɔ ko Faransi opposition maa dɔw de na kɛ nin ka nin don Ablaye Da ko o tɛ se ka kɛ quoi k'a tɛ se ka kuma tan Nations Unies na quoi a y'o de fɔ ko hali Faransi junte ni o chef de junte ye Macron Emmanuel Macron ye a ye o de yira k'u ye hali Faransi yɛrɛ tiɲɛ u y'o sɔsɔ puisque Faransi ka philosophe des lumières olu de welela ko diinɛ bɛ ka bingali min kɛ o ka jɔ ko hali dansago min bɛ ka kɛ mɔgɔw kan Faransi kɔnɔ k'o ka jɔ o la yɛrɛ ne Descartes ko maaya yɛrɛ de ye hakili ye ko wa ko bɛɛ ni hakili dɔ ka kan la raison est la chose la mieux partagée au monde ko bɛɛ bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ko wa de ka adamadenya nafa n'a ye donc a y'o de yira tac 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 pour dire que même la France a été humiliée et aujourd'hui exposée par la junte à travers son chef de junte qui est Emmanuel Macron. Désormais aw bɛna wele ko junte de quoi. Désormais o de don an furadama an bɛ wele de ko état terroriste depuis très longtemps et Sidiki va plus loin Sidiki les appelle état génocidaire donc c'est ce que Sidiki Kouyaté disait depuis tout le temps dans ses écrits et dans d'autres publications Sidiki bu wele ten donc en bon niveau de kɔnɔ et nous sommes très très heureux d'apprendre qu'aujourd'hui diplomatie hypocrite min tun bɛ diɲɛ kɔnɔ on a fait la rupture Mali de y'o rupture kɛ bi o a yira ko n ka jamana k'a fɔ k'u bɛ n ka n jɔ parce que u b'i jɔ i yɛrɛ la fɔlɔ de quoi o la Steven Biko ko l'arme la plus redoutable entre les mains de l'oppresseur reste l'esprit de l'opprimé adamadenya ye hakili de ni maa seri hakili la ka ban seri la quoi donc o baara de siratigɛ fɛ u b'an jɔ an yɛrɛ la k'anw tɛ foyi ye n'olu tɛ quoi donc o bɛ sabati kunkolo la ko non ni Faransi tɛ an tɛ foyi ye donc fo par finir ala tɛ jigin kunkolo la ko farafin bɛ se ka nin kuma fɔ quoi dɔw bɛ k'a sɛbɛn ko fantan dusubaw dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko orgueil ko kuma ni arrogance kuma min fɔra ko est ce que o ko yɛrɛ tɛ se ka c'est juste pour dire que a donna kunkolo de kɔnɔ wa i b'a dɔn jɔnya mana se kunkolo ma kaban ma se o de ka jugu Mandela ko jɔnya tɛ jɔlɔkɔ ye min bɛ sen ni tigɛ la quoi ko mais hakilina n'o minɛna kaban k'o de ka jugu quoi donc c'est pourquoi Ablaye a fait un discours de rupture ne ko a bɛna dɔn jumɛn ka ɲɛsin mardi à 14h pile mardi aéroport Modibo Keita ni ala sɔnna ma mɔgɔ bɛna bɔ k'a kunbɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ puisque ni discours ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mardi 14h ni mardi 14h yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ an de b'a fɔ k'a bɔgɔla dɔn a simi i bɛ k'i sen da nin yɔrɔ in na Baba Modibo Keita sen da yɔrɔ nin discours ni les 8 ans du président Modibo Keita nin ma kɛ a ɲɔgɔn ma kɛ ni ɲɔgɔn discours ma kɛ kabini ala ye Mali da kosɛbɛ
Sogɛli y'a bila niveau dɔ la Ablaye Mayiga ye baara ban tabarikala o ko de kɛra Mayiga o kare u ye ballon di ɲɔgɔn ma de k'a ci jɔ la kuma tɛ min kɔ discours ban pewu. donc d'après mes infos a bɛ kunbɛn mardi 14h mardi 14h pile aéroport Modibo Keita ka jama bɔn kabiri aéroport fɔ place de l'indépendance an b'u bila yen Assimi Goïta u bɛ taa Assimi fɛ Assimi bɛ sɔrɔ ka faso ka folikan d'u ma kulu u b'u tile kosɛbɛ Assimi b'i kɔnɔ de comme Sogɛli i bɛ na dɔrɔn a b'a gosi a bɛ kuru gosi ko je suis fier le lion est à Kati ale tɛ kuma o ale tɛ kuma o ale bɛ taa ale de ka ci fɔ lui il bouge pas il parle pas. donc kibaruya ye mardi de ye kibaruya ye mardi dɔw bɛ k'a fɔ ko sini dɛ non sini tɛ an organisation bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bɛɛ sini à 16h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la k'a ko bɛ organiser masse k'a ko bɛ organiser je répète 3 fois an bɛ bɔ n'o de cɛ bɛrɛ ye 3 ye donc ka bɔ aéroport la fɔ boulevard de l'Indépendance min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an b'o de kɛ masse mardi anw de y'a kɛ o wagati min na i bɛ k'a ko k'a bɛ arasiba ci minɛ k'a to an tɛ a baara la ani ne de tun bɛ kuma Viber la ne de n'a y'a bɛɛ organiser an de taara ka kuma Soumaïla Cissé dɛmɛba kan a wagati an tɛ a baara kɔnɔna na o kɛra anw de y'a jama in bɔ wa masa an bɛna ɲɔgɔn jama 3 de bɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ k'an b'o de kɛ a bɛ kɛ mardi don diɲɛ bɛɛ b'a ye o c'est pourquoi il a insisté ko olu non mais est ce que ni mɔgɔw bɔra yɛrɛ a tɛ diɲɛma lasira a t'a yira k'a fɔ diɲɛma b'a dɔn de o de la Ablaye Mayiga y'o fɔ k'u bɛ nin min na tan ko farafinna ka kɛlɛ de don k'u bɛ k'o baara de waleya donc pour dire que peuple de bɛ k'i yɛrɛ ye nin na k'olu bɛ nin ci min fɔla tan k'olu ka kɛlɛ tɛ dɛ olu ye ci laselaw de olu ye cidenw de mais u bɛ ka peuple de ka ci fɔ donc au retour n'u bɛ na Ablaye Mayiga je répète 3 fois f'a ka peuple y'a ɲɛ la de quoi wa a bɛ peuple ye fɛnɛ quoi hali maliyɛn minnu bɛ États-Unis yɛrɛ olu seko kɛ an b'u fo kosɛbɛ Bala Sissoko Sekou Tunkara Basuma Amadou Touré on salue tout le monde fɛn fɛn bɔra ka mobiliser ani Mayi je crois Madame Jara Maïmouna o ko la donc olu an balimamusow bɔra mobilisera u Ablaye kunbɛn les Dramane Jawara u bɛɛ mobilisera donc Ablaye yɛrɛ y'o fɔ a y'u fo fɛnɛ a don dɔ la u ye tigɛrɛ fɔ et au retour u ye tigɛrɛ fɔ a laban yɛrɛ ye point fermé kɛ an ko maintenant k'a dafara yɛrɛ wolo yɛrɛ quoi ok an ka taa Mali ka plainte Nations Unies na France contre la a kumara o fɛnɛ kan an k'o lamɛn. Eu égard à la gravité des faits commis par la junte française, le Mali, dans sa lettre en date du 15 août 2022, a demandé la tenue d'une réunion d'urgence du Conseil de sécurité des Nations Unies. Cette réunion a pour objet de permettre au Mali de présenter les éléments de preuve en sa possession, démontrant que l'armée française a agressé en de maintes reprises mon pays, en violant de manière répétitive et fréquente l'espace aérien malien, sans autorisation des autorités maliennes, et parfois en falsifiant des documents de vol. Plus grave, Monsieur le Président, le Mali sera en mesure de prouver que la junte française a fourni des renseignements et des armes à des groupes terroristes. Le gouvernement du Mali s'interroge sur les raisons qui poussent cet État membre du Conseil de sécurité, de surcroît assurant la présidence de cet organe, à faire obstacle au débat en vue de la manifestation de la vérité. Le monde doit être édifié sur les faits graves qui se sont déroulés au Mali et qui sont à la base de l'aggravation de l'insécurité et de la déstabilisation du Mali et du Sahel. Par la saisine du Conseil de sécurité, le gouvernement du Mali entend mettre cet important organe chargé à titre principal du maintien de la paix et de la sécurité internationale face à ses responsabilités et dénoncer les agissements de la junte française contre mon pays. Ces actes hostiles sont incompatibles avec la Charte des Nations Unies et son statut de membre permanent. Il y va de la crédibilité de notre mécanisme commun, de l'efficacité de la lutte contre le terrorisme, mais surtout il y va de l'intégrité de l'Organisation des Nations Unies qui repose entre autres sur le respect des engagements internationaux, de la légalité internationale et de la Charte des Nations Unies. Monsieur le Président, il semble opportun pour le Mali de demander votre implication personnelle auprès du Conseil de sécurité des Nations Unies afin que notre demande aboutisse pour que cesse la duplicité
et la guerre par procuration imposée à mon pays. Monsieur le Président, dans la lutte contre le terrorisme et l'extrémisme violent, le gouvernement du Mali est fortement interpellé sur la question des droits de l'homme. Je tiens à souligner que les droits de l'homme constituent avant tout des valeurs qu'incarne chaque Malien. Aussi, le gouvernement du Mali reste déterminé à les respecter et à les faire respecter, conformément à sa politique de tolérance zéro contre l'impunité. Et cela par fidélité à nos valeurs ancestrales inscrites dans la charte de Kouroukanfouga, proclamée en 1236 par l'empereur du Mali, Soundiata Keita. Le Mali, berceau de grandes civilisations, héritier de grands empires, terre de brassage, d'hospitalité et de tolérance, fait de la promotion et de la défense des droits de l'homme une priorité nationale. C'est pourquoi je réaffirme avec force que les opérations militaires des forces de défense et de sécurité du Mali sont conduites dans le strict respect des droits de l'homme et du droit international humanitaire. Benatini, kosɛbɛ Malika plainte Oui. ko a bɛ ɲini Nations Unies yɛrɛ secrétaire général fɛ Mali yɛrɛ de b'a ɲini a fɛ a ka i jija walasa nin kɛnɛ in ka sigi sa. ka kɛnɛ bɔ A bɛ na kɛ delili ye dɛ. a kɛra delili de u tɛ sɔn o ma fo ka diɲɛ wuli c'est pourquoi bi institution Mali crise nana comme je l'ai dit wolo expérience dɔ de la min ni a ka ɲi ka adamadenya nafa quoi mas o de la ne ko n ko nin tɛ Mali dɔrɔn kunkanko kuma ye nin tɛ farafinna dɔrɔn kunkanko kuma ye nin ye diɲɛ bɛɛ de kunkanko kuma ye ka ɲɛsin jumɛn ma institution minnu sigilen bɛ ko k'an lakana ko an ka bɛn ko an ka sigi ko ka fɔ ko ka jɛmu o institution kelenw olu de bɛ ka diɲɛ kalaya les plus hauts responsables de ces différentes institutions internationales olu de bɛ ka diɲɛ kalaya. Quand la France tombe, les États-Unis tombent. Et si les États-Unis tombent, c'est la fin des Nations Unies. Oui, tiens de haut. On est lié les Nyogana. On devient Mali devient avec un nouvel ordre mondial. Au discours tracera ni kuma de kono wallahi ala. Ka diɲɛ yɛlɛma kura k'a taabolo kura ka se k'o bila sen kan o kuma de bɛ discours in kɔnɔ. C'est pourquoi a bɛ ka sinsin k'a kan mais o tulo b'a la fo ka diɲɛ wuli u t'a jaabi. Ko dalu bɛɛ dafalen don Mali bolo ko a dafalen k'u ka kɛnɛ bɔ dɔrɔn k'an ka a di diɲɛ k'i wasa don a la mas ni ne kun ka ɲi ka kɛ bi ni baara tɛ CEDEAO la wallahi nin kun y'a ka baara sɔrɔ nin kun baara ye ni baara tɛ Union africaine na ni y'u ka baara sɔrɔ hali mu da don a la hali olu dama don a la ka diɲɛ wuli u t'u da don a la fo ka diɲɛ wuli mais u ye communiqué kɛ yan ko France ko Wagner bɛ yan ko Wagner ko CEDEAO y'a kɛ Union africaine yan u m'a ye u m'a mɛn tiɲɛ t'u bolo ka kuma min fɔ u bɔra k'o kuma seereya mais nin ko aw kana fɔ ne ta ye tiɲɛ dɛ k'a ye kɛnɛ bɔ ko u ka jɔ dɔrɔn ko to kalama ye tigɛ jeni u kuma sɔn a tɔ la kɛnɛ ka bɔ a kali ka bila an ka n'an ka dalilu yira u ma sɔn kɛnɛ nin kɛnɛ u ma sɔn donc parce qu'ils savent pertinemment que le Mali détient les satandés o de don olu ka arme man ɲi o de ye nin ye o dalilu in tɔgɔ de ye satande o sitanɛ jɔani sitanɛ nɔrɔda o de b'an bolo wallahi dalilu la ko musokɔrɔba dɔ b'i ba i cɛ la tellement dalu bangene mais fɛn man jugu diɲɛkɔnɔ ma se ka fɛn min bɔ da la diplomatie i b'o dɔn o ye pression morale le Mali bɛ k'o de kɛ France ni diɲɛmɔgɔ la u b'a dɔn ko fɛn in bɛ bila u b'a bila cogo d'a bila kuma bɛɛ dɔn mais gendarmerie de b'o fɔ ne t'o fɔ an b'u torturer fɔlɔ de torture morale an b'o de ka sɔrɔ k'a bila a bɛ na o diɲɛ bɛɛ b'a ye après quoi sɔsɔbali a tɔgɔ de y'o ye wallahi a bɛ bila o mais faut k'a yira diɲɛ bɛɛ la fɛnɛ ko hali Faransi in fɛnɛ kelen tɛ k'a yira diɲɛ institution minnu bɛ yen bi elles ont montré leurs limites u ser'u dan na k'u b'a sɛbɛn n'i y'a dɔn ko bibi na ko guerre bɛ jamana joli kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ u b'a sɛbɛn ko le monde en guerre ka jamanaw cité ye i bɛ globe quartier diɲɛ quartier rouge bɛ jamana minnu bɛ guerre kɔnɔ ko le monde en guerre au lieu de dire guerre mondiale ko le monde en guerre contre qui puisque ni diɲɛ kɛra sisan k'u sɔnna ko an bɛ guerre mondiale kɔnɔ olu ka Nations Unies bɛ ci de c'est pourquoi on bɛ ka Poutine de wele quoi
parce que olu nana min na la n'o ye SDN ye o dɛsɛra de ka deuxième guerre mondiale remplacer donc bi ni Nations Unies de ka ɲi ka cun puisque an piégelen de don diɲɛ piégelen de don walahi jamana damadɔni fɛ a tɛ tɛmɛ jamana 15 kan o de kɛlen ka diɲɛ piéger États-Unis n'a nɔfɛ mɔgɔw u kɛlen ka diɲɛ piéger Russie la piégelen don a kɔnɔ Chine piégelen don a kɔnɔ k'an tɔgɔ da ko Nations Unies tiɲɛ tɛ dɛ n'u tun bɛ fɛ k'a fɔ ko jamanaw faralen ɲɔgɔn kan o ye Nations Réunies de mais u ko Nations Unies tubabukan don parce que u bɛ k'a jira k'an bɛɛ de bɛnnen don an bɛnnen tɛ o les 193 pays c'est faux et archi faux bɛɛ in bɛ ka kɛ anw de kan quoi olu de bɛnnen don a hɛrɛ olu ta ye bingali ye anw ta ye ka tila k'a fɔ tugun ko